il m'a c'est moi. Ah boy, pour doyer plein de galimou for vraiment I need to share, already. Parce que why Iraq for yi dana mogoy. Parce que iba roni muso na sugu nu o ba doga na société kono. Muso mu be ke chefe atita kamili wara tike. Ah o muso na sugu dogo da an société kono re. Ah no vraiment mo ka dana de ka. Nya donc ni ne ku ya apuni. Isi ne te ka wuli a? Wala nga mo bi ka wuli ko. Awo. Donc il veut faire boli ola ke. Mi taga parce que ne kan ka ta juna san directeur kana. Bon ne kan ko alinye parce que papier do bi ale kan wolu si. Bon na ko na nye droit bi ke baray. Faut que ngata sans re. OK, bon donc ola est-ce que ante sira ka kele chengi? Awo. Kadi. Naam. Agetu. Mena bo amina ta metani bla quoi. Ata jom bla papa. Ta mami bla na ta uga bararo la. Ni che. Ni be ga zame to bi ko ni be ga no boga de makebe ta so. Kadi kana jigina sa iboro ne bi mo bulu barar la. Bonene ma contracteur ni droit avec barar. Il faut que ngata kana jigina shawara me be. Oye ni go to problem da. Kasi na mi. Mami. Ni mo ko subiyeta. Mami. Wallahi kana jigin na ibaro fe kadi tirim sulagala to doredu. Kana jigala to an ta. Aïe, ni c'est gâteau. Mais éteigne donc c'est la première fois qu'on se voit. Il joli. Mami, ke hala kama ni tu ibaro kana na balaw fo de la wula ni tasuma de ni tu ne wallahi. Ma nyini fe ha ma delika bible aki fani ba kama ika ni tuwe ala kama ha ake solo ere kama ika tono solo ere kama ika ni tuwe ni mo foke ne te jene ni mana ko yo wow ye mu marabili. Merci mami. Kadi Dramli entunu sa kambla ta to gola adu ngeradi Kadi Alvin musom borano sanjono enu bena Alvin cousine nero atuna na boya ko wa mo ko ani Alvin ya no échanger pour que vous se gagne on to komna Kadi pse ga jide nga mi no ko bena sengeni okay na jiro soli na dimi amal dem laga to ni bu ni temena ni muso ina doro wa ta so adama dinga kitanto inya kisiga yele alni din ta tabla le jina kono aba fo nanga bokata jana meta suma ke to gola na ka sa etia ebi sa to gola ebi shide ke tanto wa le ne fura me ko to be ni an che ka se ka to antala la to ino ko cousine ne isigi ni gelenye ko ebi yelo wala di gifle ay ne beta so ne fa mundu ye wala fi soro Veuillez rentrer. Aïcha, joye le kaso là. Aïe, kana magana na sa. Ne ko ngo joye le kaso là. Dari mo ti do na mo si na go. Su do ni nga mo mi kadine. Epsi do na chogodi. Aïcha. Il t'a placé. Dari ni na go yere. Oh, il n'a pas fait mais il se confond là. Magali nous le voilà. Dari mi dire. Il laisse wo mi no faire. Ya kili wala. Wakati ni bita ka wala. Ari ne so nte bulu.
wula ne wula fɛ kalan t'an bolo ne tun bɛ n ka nɛgɛso de ye e bɛ t'i ka kalan na jabi lɛdu caman ta ne yɛrɛ i ko ne ma k'i bɛ ne furu ne tun bɛ cɛ o cɛ fɛ ne y'a bɛɛ bila cɛ o cɛ tun bɛ ne nɔfɛ ne y'a bɛɛ bila e jabi kama jabi i miiri dɛ. Aisha i ka discours kala ninnu a nafa ka dɔgɔ yan ni nakun wɛrɛ t'i la i bɛ se ka hakɛ to i bɛ bɔ n ka salon kɔnɔ. jabi ne tɛ se ka bɔ. I bɛ san wɛrɛ i tɛ nakun ye e de. n dabila sa ne b'o de f'i ye n ka n dabila. jabi ne tɛ se k'o dabila o. I bɛ san wɛrɛ i t'a e kala. ne dege ninnu de la o ne b'o dabila cogo di. i jɔ sa ne muso bɔra a taara denkulikɛyɔrɔ la a bɛ na wagati min ne t'o dɔn bon n t'i fɛ a ka nin sigilen sɔrɔ n ka salon kɔnɔ. ne ka foyi t'i muso la. Aisha yanni muso mun ne de tun bɛ yen fɔlɔ. sabali kana na n bila ku la n bɛ fɛ ka wuli ka bɔ n ka salon kɔnɔ n'i dabila sa kana maga ne la bani. n ka foyi t'i muso la ne tɛ se di muso ye n'a nana ne sɔrɔ a m'a ɲɛna. Aisha sabali i bɛ fɛn min ko o juste. jabi yɛrɛ kan ka sabali sa i miiri b'a ye. I bɛ fɛn min ko o juste o fɔ ye dɔrɔn. e ye lɛri minnu ta ne ɲinɛ n'olu kɔ han. e ne ka kanu banna a tɛ san 5 bɔ bi yan. cɛ tɛ dɔn ka ban dɛ jabi n'a kun fɔra ne k'e bɛ nin kɛ na ne tun tɛ da la. mais an ka kanu banna plus de 5 ans san 5 i b'i ka fan bɛɛ n ka fan pourquoi tile kelen bɛ se k'i pan ka n'i sigi ne ka so kɔnɔ nin cogo la. an kanu tɛ se ka ban tan sa. Aisha n b'i deli ala yɛrɛ kama an tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen i b'i ka fan ne bɛ n ka fan bon e bɛ sankɔrɔ kana na problème foyi don ne ka foyer kɔnɔna na. o ye hakilinata de sinon a bɛ ne kunna toujours k'i ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ. non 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 i ne tɛ ɲɔgɔn fɛ. parce que ne bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne hakili b'i la. bon ne hakili t'i la bilen parce que ne ye furu kɛ. ne kɔni hakili b'i la parce que lɛriw ta ne ye cɛ fɛn fɛn tun bɛ ne nɔfɛ furuko la a bɛɛ ye ne bila bon ne tɛna to muso gɛnnaya la kan i bɛ ne furu de. i bɛ fɛ ka mun fɔ dɛ o fɔ ne bɛ fɛ ka a dɔn e mago bɛ mun de la. jabi ne bɛ fɛ i ka n furu de kɛ. n ko n y'a furu muso bɛ n bolo. ayi e bɛ n kɛ filanan ye kɛ. Aisha a to k'a to cogo di. yɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna k'i ka ni ci t'i la i ka wuli ka bɔ n ka salon kɔnɔ. jabi ne tɛ se ka wuli ka bɔ i ka salon kɔnɔ sa foyi tɛ se ka ne lawuli ka bɔ yan nɔ. Aisha i t'i jɔ n ka kuma kelen f'i ɲɛna e tun bɛ ne jaabi dɔn kunun cogo min na ani jaabi bɛ cogo min bi kelen tɛ dɛ e tun bɛ jaabi min dɔn a falen na n bɛ yɔrɔ min sisan n yɛlɛma bolo ka ca dɛ wa i bɛ sankɔrɔ n bɛ sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen de ma sisan. jabi a bɛ komi i fɛ ka fili Aisha fɛnɛ ma dɛ e tɛ ne dɔn han ne fɛnɛ bɛ se ko caman na dɛ foyi tɛ se ka ne lawuli ka bɔ i ka salon kɔnɔna la yan nɔ f'i ye lɛriw min ta ne ye k'a timɛ. cɛ k'i ka wuli ka bɔ n ka salon kɔnɔ. n tɛ wuli ka bɔ i ka salon kɔnɔ. Aisha bilahi bɔ n ka salon kɔnɔ. foyi tɛ ne wuli ka bɔ Karim. Aisha Aisha yan dɔn cogo di ne t'a dɔn Fifi bɔra Aisha cɛ kɛra fama ye dɛ. a kɛra o ye dɛ. misi jaabi i tɛ nin ko ɲɛnabɔ joona. Karim e de ye ne ka yɔrɔ yira la. ne b'o yira a la cogo di ne yɛrɛ tun taara Aisha bi yɔrɔ o yɔrɔ Aisha ni cɛ moi mon ami. ayi mais Aisha bɛ se ka ne ka yɔrɔ ta cogo di. n'a ye min ka dɔn. ok baasi t'a la bon wuli ka bɔ n ka salon kɔnɔ. ne tɛ wuli. Karim n'a tɛ problème fɛ k'a ka bɔ n ka so kɔnɔ. Aisha bɛ nɛgɛn di mɔgɔ kelen bɛ se la e b'a dɔn ko ye Aisha de a bɛ nɛgɛn di mais Aisha a kɛra fama ye mais ici là il est marié o c'est un homme marié actuellement. Karim ko il est marié wa e b'o fɔ ne ɲɛna gɛlɛya fɛn fɛn bɛ ne ni jabi ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a jubaju bɔ e la a tɔ t'a den kɛrɛfɛ yan e de ma taa muso k'i yɛrɛ dɔ ɲini ka d'a ma han. Aisha kana fɔ ne muso ma ko muso kirikara dɛ muso kirikara. n ko ne tɛ jɛn n'o ye o kelen a cogo ma ɲi ne cogo ya. jugu ma ɲi ne dogo e b'i muso jogo dɔn. ne b'a cogo dɔn. a tile bɛ ka jugu minnu dogo e la e b'olu dɔn. o kelen ye a jogo ka ɲi a ka muso ye jogo kɔnɔ a ka fisa quoi ne fɛngɛ Jabi monsieur Jabi comme Fifi bɛ kɛlɛ ma n b'a kɔnɔ da la quoi. Aisha n bɛ min ɲini fɛ n'i mago bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na ni wari de ko don a kɛra du terrain de ye o diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ e mago bɛ se ka don fɛn o fɛn na n'o de b'i ni kan bi o fɔ ne ye n b'o k'i ye i ka se ka bɔ salon kɔnɔ sani ne muso ka n'i sɔrɔ yan. Jabi fɛn ko bɛ mɔgɔ min na n'i y'o ye i b'o yɛlɛ wa wari ko tɛ ne na wa ne natalen t'i la ne mago bɛ lɛriw kan ta ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn i k'o timɛ ne mago b'o dɔrɔn de la. Aisha sabali sa n bɛ segin n b'a f'i ye tuguni n'i mago bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na a fɔ n b'a k'i ye i b'a dɔn ne t'i fɛ mankan ka tɛmɛ e ni ne cɛ ɲɛnɛmaya la min tɛmɛna o ye tɛmɛlen de ye an bɛ bila o fana ye don wɛrɛ ye a ka di n ye mun ka di ye ni nafolo ko don i mago bɛ jɔ wari o wari la a fɔ n ye n bɛ segin kɛ ka d'i ma sisan i bɛ taa ta
jabi n'o de f'i ye fɛn ko tɛ ne na fɛn ko muso min na n'i y'o ye i b'o yelen dɔn fɛn ko tɛ ne na i ye lɛdu ta ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn ne mago b'i b'o de t'i mɛn Chapma bɛ mun de kɔnɔ ne m'a fɛ k'i ka bɔ n ka so kɔnɔ wa ne tɛ bɔ i ka so kɔnɔ a bɛ ni ala cɛ n'i ma bɔ n ka so kɔnɔ foyi tɛ ne bɔ yan nɔ Aïcha n'i ka sabali i bɛ wuli ka bɔ n ka so kɔnɔ koyi jabi yɛrɛ kan ka sabali ne ko ne ye kuma fɔ e ye silamɛ la k'a f'i ye hɔrɔn ɲɛna k'a f'i ye k'a bɛɛ lajɛlen la n k'i ka sabali ne tɛ fɛ n muso ka bɔ denkulikɛyɔrɔ la ka n'i suron n ka so kɔnɔ n'a nana e sɔrɔ sisan e bɛna problème dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔra an bɛ ka ɲɔgɔn faamu nin waati laban ninnu na e fana bɛ ala minɛ ka n'i gɛn ne ka salon kɔnɔ yan cɛ nin dabila sa wuli ka bɔ n ka salon kɔnɔ n tɛ wuli a bɛ kɛ salon kɔnɔ n'i ma wuli a bɛ kɛlɛ dɛ bila i bɛ wuli n'i ka wuli n tɛ wuli Aïcha wuli ka bɔ n ka salon ne kɔnɔ tɛ wuli n tɛ taa yɔrɔ si i bɛ mun fɔ jabi ne to yen mun bɛ yan Waladi. Kono. Waladi mun de kɛra? Kono. E kɔnɔ? Mais o dun o daminɛna waati jumɛn? Depuis quand e kɔnɔ bɛ k'i dimi? Hein? E mɔgɔ ta e ma taa dɔgɔtɔrɔso la? N bɛ taa cogo di? E bɛ ka wari de di ne ma. E bɛ fɛ ka mun de fɔ tantɔ? Hein Waladi? I b'a dɔn kɔni muso kɔnɔma kan ka to ka peseli kɛ kuma bɛɛ. Waladi, i b'a dɔn kana nin kuma in fɔ yɔrɔ tɛ yan ye quoi, i y'a faamuya? Et puis e ma wariko kuma fɔ ne ye o, est ce que e ye wariko kuma fɔ ne ye? A sera ne k'o fɔ e t'a dɔn ko kalo kalo wari kan ka di ne ma ne ka taa n yɛrɛ lajɛ. Kono de bɛ ka ne dimi. E nana yan waati jumɛn fɔlɔ? Sisan. E ni ka di ye ɲɔgɔn ye? Ne ni mɔgɔ si ma ɲɔgɔn ye. Depuis sisan kana to ka di ka bɔ nin kalama dɛ. I tulo bɛ n na? Alvin ne kana ɲinɛ ko e den de minɛ kɔnɔ ko ne bɛ kɛ e joli sunɔgɔ de. O ko min na i ma ko kɔnɔ bɛ ka n dimi b'i jɔ ma ko fiɲɛ ta ka na bɔ kɔlɔn mɛ n'a bɔra kalama ko ne bɛ mun fɔ. Waladi, kumakan kɛ dɔɔni dɔɔni, i kumakan kɛ dɔɔni dɔɔni. N y'a f'i ye cogo min na n bɛ wari d'i ma. I y'a faamuya? Walayi bilayi n bɛ wari d'i ma. Kana to ka di ka bɔ a kalama dɔrɔn. I tulo bɛ n na? N bɛ wari d'i ma, i y'a faamu? Mais i bɔ tantɔ kɛ, kana to ka di kana i ye nin état in na, ça c'est pas joli à voir. Kono bɛ yan dimi. Waladi, nin dabila sa. I yɛrɛ kɛ mɔgɔ sa. Alvin to yen sa. Kono bɛ ka dimi o ma mɛ e yɛrɛ faga de yan. O tɛ ne fana bɛ ka kuma min fɛ e tɛ ka mɛn n ko n bɛ wari d'i ma, i bɔ tantɔ kɛ. E bɛ wari de b'a nɔgɔya. N y'a faamuya, n bɛ wari d'i ma, walayi n bɛ wari d'i ma, i bɛ t'i yɛrɛ furakɛ. I y'a faamuya? Kana i yɛrɛ fɛnɛ. I bɔ tantɔ ala kama. Han? Waladi. I bɔ tan sa. Alvin kana na tɔɔrɔya mɛ yan. Ne tigi tɔɔrɔ sa, mais ne tɛ fɛ k'i ye nin état de la o. Alvin ne, i bɛ se ka ne to yen nɔ han? I kɔnɔ danna ni man kɛnɛ fana i bɛ jɔ ma ko a donna in fɛ bɔra ta in fɛ. Aw ma ne de ye bana bila an yɛrɛ la. Tiɲɛ, ne y'i ka kuma bɛɛ lajɛlen faamuya. I b'a dɔn an bɛ kadi ka salon de kɔnɔ quoi. Ne t'a fɛ cogo si la a ka bɔ nin kalama. I y'a faamuya? An b'i terimuso de ka salon kɔnɔ, ala kama bɔ tan. Han? Alvin i ma deli ka ne ye tan o, ne fana tɛna se k'an yɛrɛ kɛ i n'a fɔ n ka kɛ dɛ. N y'a faamuya. Sisan i b'a dɔn an bɛna kɛ cogo min na. N bɛna kuma n terikɛ fɛ, i y'a faamuya? N bɛ kuma bɛn ne fɛ n'a kɛra cogo min na, i bɛ taa ale ka yɔrɔ la. I bɛ t'i yɛrɛ lajɛ yen. Et puis n bɛ wari d'i ma, i bɛ taa quoi. I y'a faamuya? Han? Bɔ tan cogo la. Waladi. A dun kɛra cogo di? Ne kɔnɔ de bɛ yan dimi. Mun dun bɛ nin na? Ne ba e y'a mun ye? E de y'a muso ya? Ayi a dɔgɔnin ne ne. Ok. I nali yɛrɛ diyara n ye kosɛbɛ. I wari i kɔrɔkɛ ye min kɛ ne na. A bɛ san 4 bɔ ne ni Jabi bɛ ɲɔgɔn fɛ. Jabi ye layidukanw di ne ma. K'ale bɛna ne furu. Fo bi ne ye ka n furubagaw bɛɛ bila Jabi kama. Jabi ka taa ala minɛ ka muso wɛrɛ furu. Sisan ne bɛna o furuko kuma fɔ ale ye k'a tɛ ne furu. Ko muso b'ale bolo. Ne ba e ka sabali.
tiɲɛna i bɛ situation min na sisan nɔ a tɛ kun muso si fɛ hali n'i y'a kɛ ne yɛrɛ a tɛ kun ne fɛ A ma nɔgɔn dɛ. cɛ ka layidu ta i ye san joli ka to a kɔ ten a ka dɛsɛ k'i furu o ka jugu sa Walayi. nka ne b'i deli ka sabali jabi furulen don i ka yafa ma yɛrɛ de ala kama Ne ba i bɛ kuma i kɔrɔkɛ fɛ a ka ne furu. awɔ Hali ne bɛ se ka kɛ ka filanan ye. awɔ Komi a ko ko muso fɔlɔ b'a bolo ka ban. awɔ Donc ne bɛ se ka kɛ filanan ye. awɔ e ka sabali y'a mɛn o bɛɛ to e ka sabali yɛrɛ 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 de i ka yafa ma n yɛrɛ bɛna min fɔ a ye sisan n yɛrɛ b'a dɔn O bɛ diya n ye. i y'a mɛn Awɔ. a ka di i ka taa yɛrɛ de walayi Ne kɔni mago b'a la. I ka kuma i kɔrɔkɛ fɛ a ka kumakan jɔlen fɔ ne ɲɛna. O dɔrɔn de bɛ ne rassurer. ne bɛ kuma a fɛ mun bɛ n kun nin ka ca n bɛ tila san b'a bɛɛ fɔ jabi ɲɛna e ka sabali y'a mɛn O bɛ diya n ye yɛrɛ. sabali k'i bolo de su ka i ka taa so Ne bɛ awɔ taa. awɔ yɛrɛ nana a sɔrɔ a dalen don ko a kɔnɔ bɛ ka dimi ne tun bɛ ka essayer k'a la soulager de. Allah Komi waleti aw muso damaw don a bɛ ɲɔgɔn dɔn. i kun wuli dɔɔni sa mun dun b'e la? Ne kɔnɔ bɛ ni dimi ne bɛ ka ɲɛnamini ne bɛ ka fɔɔnɔ. e ma essayer ka taa dɔgɔtɔrɔso la Ne bɛ da la ni kɔnɔmaya tɛ o. wala sisan i b'a dɔn an ka taa ni nin ye dɔgɔtɔrɔso la quoi i b'a dɔn an man ka taa yɛrɛ de an man ka taa foyi de ta nin na. waleti bana ni mani ne sa a lajɛ fo ka fari min bɛ faga ni nin dagawuli ye tan dɔrɔn a bɛ fɛn bɛɛ de kɛ ne la ala ka nɔgɔya koyi waleti waleti ko k'ale kɔnɔma de don o tɛ se ka kɛ ni mɔgɔ min bɛ furu la ne ma kɔnɔ ta waleti bɛ ka cɛ ɲini a tɛ ka cɛ sɔrɔ waleti de kɔnɔma don jɔn y'o kɔnɔ da waleti la cɛ fifi an ka taa sanfɛ sa an bɛ taa sanfɛ la ayi Mɔgɔ sugu ye kare. nin ye fɛnkɛ di a terimuso de ye Jɔn terimuso. i cɛ dɔgɔnin terimuso de don umu terimuso de don nin to yen nɔ Ni ma tuta ala sa cɛ mɔgɔ la nin sanfɛ fin ka tɛna sa kana ne na ne tan tan ta. kan i tɔgɔ don da sa i bɛ nin to yen nɔ de i bɛ taa ni sira ye Ne tɛ nin dɔn. e kɔni b'a dɔn nin ye ninnu cogo de sa nin to yen Mais Jabi e ma ye ne tan cogo min na ka tɛmɛ yan. mɔgɔ min ma mara o tɛ se ka mɔgɔ maralen ko kɛ sa a dɔ b'a kama de o n to yan ka taa a tɛ se i man ka dimi nin ko in nɔ kelen juru don a la. Malet donc n'i y'a faamuya o e tun bɛna ala minɛ k'a fɔ ka di e ya. N b'a fɔ a ye kɛ ni ko ma ban kɛli ma a bɛ ban fɔli ma. mais o ta ne ye mun de f'e ye n y'a f'i ye n k'i kana k'i kɛcogo sugu bɛɛ la kana bɔ a kalama ne tɛ ka mun de kɛ pour que e ka lafiya n tɛ ka mun de kɛ. E b'o dɔn e ni muso min tun bɛ ka bɔ yan o jɔn de don. o muso Muso jumɛn kalaban ci kalaban nɔgɔjɔ la ne tɛmɛna e ni muso min na e ni muso min bɛ ka bɔ so in kɔnɔ o de ko don jɔn de don. o muso jumɛn ne tɛ ka se k'o ne tɛ ka se k'o dɔn dɛ. Kalaban ci ko hali ni y'o sɔrɔ o si gɛlɛn ma b'a fɔ k'a ta kɛ. kunu o ye ne cousine de ye o. Lajɛ k'i cousine e k'i jɔ ne la ɲɔgɔn k'i cousine n'i bɛ fɛ ka musow de fara ɲɔgɔn kan ne walɛti diɲɛ kɔnɔ n b'o f'i ɲɛna parce que kɛ ne tɛ fara mɔgɔ kan wa n'i ye n faralen mɔgɔ fana hinɛ hali n terimuso n bɛ ka hinɛ a la n'o tɛ n'i donna n b'a labɔ. o ta o ne bɛ ka kuma min fɛ e bolo ne bɛ manamanakan fɔ de la n ko ne fa kɔrɔkɛ den de don. A kɛra cousine o a kɛra i cousin o ne kɔni tɛ fɛ ka ye n'a ye tuguni ni ne ni i ni Alvin ne ye i ni nin dennin ye tuguni ka ɲi dɛ e jɔn don ta. n'an sa wallet sabali sa ala kama kana to nin ka bɔ ni kalama sa wallet bila ne cousine de don. Ne tɛ fɛ kɛ ka ne ka bɔ a kalama kɛ nin cousine n ka n'a ye ko tuguni. et puis donc n'i y'a faamuya bana yɛrɛ kun t'i la quoi ni bana bɛ n na ni bana tɛ yen nɔ ni n'a ye tuguni n
Mba fo kadi wa me kla ti fanyi ni ayo. Ni ne mo e shin do abani. Le te se gi fa wa mba fo fa na ku yi ko nda. Ni jo so nda. Hey! Merde! Wallet! Ni ne ko ne man mi sam ko dona jien kono wallahi billahi ni mi sara wallet donna. Mais mon ne blanc na ça. Merde. Ah, mon ami, c'est Jabi. Putain, comment nous on est? Mais, on a gagné beaucoup là. Et puis, Aïcha, donc, ne veut Aïcha donc. Ni ma here keleke e no fe balance shoke na ko. Abe chuchuchu kan no fa al na ko ban do ka bo. Abe to kan ko ban yordo an yerta do ban yordo chuchu. Ni musumani munu taka bin e an kare ko. Toi tu sais moi je sais. Donc ni ko bi yorom na ni menegen. Ameni négocier parce que kele wala de kadale. Confrontation les défis là, ou les kadale. Est-ce que vous avez fait? Et me prêt, allez me prêt, il a fait dimsina ok me ko ke chumna. No akete to ko roba yaraw. Là, j'ai avancé. Où tu m'as là 600. Mais il y avait mon aïe, il quel mandi tcheko, quel mandi moussouye kanimpo. Là, n'est-ce pas un moussouye qu'elle a ou film et n'a qu'il veut dire. Il gagne Aïcha est là. Car faut qu'on ait un second bi. Il va dire qu'il est allé. Tu fais ça doucement, on négocie. Comment négocier n'a pas là, mais il y a femme. Ça peut aller. Courage. Courage, ok. Donc, ne me sera ça va aller, mon ami, ça va aller. Alvin. Eh? Nego, waleti nana ka kono bi ka dimi. E ka giringa waleti ta. Katani waleti e doterso la. Ibi waleti den fa de don wa ubi ere waleti den fa e. Ni be fe ka kuma ne ka dori famu wa. Ni ma se gi ga action famu ne ko Alvin. Mune be Kadi iklala. Me kuma fege mse ka min fam. Nebe yiningaw. Wallet e muni. Ne term sori. E term sori te. E term so nana John no fe. Ne. E te. Kunwa soro John fe. A soro an sori. E muyene. Alvin ne ma to benye. I muyene. Ne cheri. Ne ko e term so o fena kan akene jumeire. Ne akilla ni kunwe e term so soro. Surtout ne fe. Mo folom kan wuli. Ne re kan wuli kan jo ko la. Awo, supposons que ne re kana magala. Misali ala na sara. Alvin kan fode. Bana e fin do e. Bana e fin do e, c'est vrai, bana ni ninte fangene fe. Mais tout peut arriver. Ni kunwa soro be na sara mbolo so ne John to bina fo. Alvin a fois ça pour les ça. John to bina fo. John to be fo. On est to be fo. Et puis ouais ka boala. Et puis wallet ka dingo kuma fone wota ne re ache ya. Ne re ache ya. Nugo mune la tise ki kuma foto ko doni. Ne duan fi ngi tise kuma la. Kana na ne la jogi tage mana kanfo ne na de. Iklobena. Yoro amena ne bigiladi, amena bigiladi. Avec mo kono ko ne de be bagay ma ne etike ne be bagay ma. Ni teke siri manina sanko ko ne chelangulo ko ne yoyo me musore boko. Est-ce que ne bagay ma? C'est-à-dire que ko imagination bizarre ta yere mati pour rien. Ngana la John nyona wala blene. Et puis ebi katami, c'est qui bi kera la ebi katami. Me katanga dubala. Ntanti na nte fara segini matafu. Wow. Kadi. Depuis quand ebe boy bit iti sarane la. Oh aka imta so kono shengi. Eh na. O sera diminimina. Mundi ko be. Ifse kata. Debi sisa eka na mere. Iklobena. Nyame.
dalen tɛ Karim na mais Karim y'i sauvé bi dɛ nka ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna hali ka nin muso in ta ka kɛ filanan ye Fifi tɛ ka den ma o Fifi t'a duman f'i ye nin b'i fɛ de o de kama ne nana d'a ma kasi nin hɛrɛ kuma kɛ yan nɔ e ka sɔn i bɛ nin ta de ka na yira Fifi la n'a tɛ muso wɛrɛ don wa ni Fifi y'a jama kunna a ba ti i bɛ nin falen na o Fifi tɛ se nin na o a b'a ɲɛ da Ala kan n'i ta i ka nin kɛ filanan ne kɔni b'o de f'i ɲɛna nin b'i fɛ yɛrɛ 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 de. Bam o ye yɛrɛ kumakan ye o ye kumakan in dɛ. n y'a fɔ n bɛna miiri. I miiri dɛ. Ance karamɔgɔ. Aba. Kadi. Karamɔgɔ e kɔni t'a fɔ k'i bɛ ka bɔ de. N bɛ ka taa ci dɔ la gitɔrɔnda la. Dɔ ka ci dɔ bɛ n bolo. N bɛ ka t'o ɲɛnabɔ gitɔrɔnda la. Karamɔgɔ ne dun mago gɛlɛn b'i la bi dɛ. O ka di kɔni. A ka di a man di. Mun dun bɛ yen? Ne nalen don i ka filɛli dɔ yɛrɛ de kɛ ne ye ne kɔnɔna fililenba de don nin ko in na. Filɛli? Awɔ. A kɛra di? Ne terimuso dɔ de bɔra ne fɛ yen bi. K'a kɔnɔma don. Ne bɛ fɛ i k'a ɲini mɔgɔ min y'a cɛ sa i k'o filɛli kɛ ne parce que a donna ne ka position min na position ma ne ja. Terimuso jɔn? Karamɔgɔ terimuso fila bɛ ne la wale tɛ kɛ. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ko o kɔnɔmaya daminɛna waati jumɛn? Ne tɛ foyi kalama nin ko in na karamɔgɔ. Ne taara ni cɛ. E ni wale tɛ famana ɲɔgɔn ma wa? A famana ka ɲɔgɔn ye wa? A ma fama nka a ma nin fɔ ɲɛna de. A ko yɔrɔ min na k'a kɔnɔ bɛ k'a dimi a ne cɛ k'a cɛ yɔrɔnin kelen ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Kɔnɔdimi yɛrɛ wa? K'a kɔnɔ bɛ k'a dimi k'a bɛ fɔnɔ. Subhanallah. A bɛ ɲanamini. La ilaha illallah. Allahu akbar. Karamɔgɔ a dun kɛra di. Aïcha n bɛ fɛ k'a f'i ye filɛli de ma nɔgɔn bi don in na quoi parce que bi don in na n'i ye filɛli kɛ i t'a ye. Filɛli ye man di bi yɛrɛ de. I dun k'i jija ka nin kɛ dɛ parce que a mɛnna Walɛti tun bɛ cɛ ɲini de la. Mɔgɔ t'a dɔn ni ne terikɛ dɔ de muso don wa ou bien ne terikɛ ka patron de ye kɔnɔ da la ou bien min don n tɛ ka se k'a faamu. N cɛ sa kɛ n yɛrɛ ko n terikɛ kamanagan m'an bila a la n'a y'a sɔrɔ ni cɛ terikɛ dɔ de ye kɔnɔ da la ou bien o baara ɲɔgɔn dɔ de ye kɔnɔ da la. Kɔnɔmaya Walɛti ka kɔnɔmaya. Bon sisan filɛli ko de ma nɔgɔn dɔɔni walayi. B'an bɛɛ de la tan e yɛrɛ ye min fɔ a ye ne ja tigɛ dɔɔni nka a bɛ kɛ cogo di i b'a dɔn buni adamadenya la mɔgɔ i kan k'i sigi n'a bɛɛ ye y'a ye. Karamɔgɔ i dun ka gɛlɛya ka nin kɛ bi dɛ. E ko ka filɛli yɛrɛ de kɛ bi wa? Kolon kɔni position ma ɲi bi bari bi donya in kolon position ma ɲi a ye man di a bɛ se ka nkalon tigɛ ka da maa wɛrɛw la o de la ne bɛ k'a fɔ n k'an ka ko to yen nka i komi i bɛ k'a fɔ f'i bɛ fɛ k'a den fa dɔn. I mago b'a den fa de la k'a ɲini k'a dɔn. E bɛ fɛ k'a den fa dɔn mun yɛrɛ de kama de. Karamɔgɔ ne terimuso de don kɔrɔlen ni nin b'a la a bɛ na ne de nɔfɛ an ka taa dɔgɔtɔrɔso la mais a ma tilen ka nin fɔ ne ɲɛna. Tunya. Basi tɛ sisan i komi ne ni ci dɔ bɛ nin dɔ cɛ gitɔrɔnda la n kan k'a ka fura dɔw d'a ma i bɛ n ma kɔnɔ so kɔnɔ n'i nana an b'a kow lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Karamɔgɔ ko nin tɛ mɛn. Ci mɛn ta tɛ. Ka d'a kan ne kan ka taa n ka duba la ka taa foli kɛ ka sɔrɔ ka taa so. Ci mɛn ta tɛ o. Mais e ko ne ka taa. Sokɔnɔɲɛ de ko don sa i da sokɔnɔɲɛ la dɔɔni k'i lafiya n bɛ ka sira de i ka filɛlikɛlaw kana taa n sɔrɔ. U t'i sɔrɔ yen wuli de la ka maɲɛ ne ka sokɔnɔɲɛ la wa. Karamɔgɔ i k'a teliya. A banna sa o kun bɛ min ɲini na a y'a sɔrɔ. A fɔ Walɛti kɔni mana kɔnɔ ta ne fɛ ka t'o turu da maa wɛrɛ kun. Ala k'an sutura.